Foli ani tantu o bɛ IATV filɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bisimila an ka bidon kibaru kɔnɔ. Ami an ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruw ye. Bi tɛnɛ uti kalo tile 14 san 2023 kaye muso lojuratɔw ka tɔn ani u dɛmɛbaa jɛkulu sesi ani sogo debi olu ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛ u ka dagayɔrɔ la. Ni ɲɔgɔn dalajɛ kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye denmisɛnninw ka hakɛ ɲinini ani k'u tɔbɔtɔ fɔ ka taa se denmisɛnnin minnu garijɛgɛ donna lojura la danfara kana ye u ni denmisɛnnin tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa an bɛ to ni jamana kɔnɔ kibaruw ye. Lakanako nasira fɛ ka kɛɲɛ ni Mali ni Burkina Faso finitigilakaw ka bolo di ɲɔgɔnma ye walasa ka ni jamana kofɔlen fila dancɛw lakana. Mali sanfɛ kɛlɛcɛ maa 14 ye jɔnjɔ dɔ sɔrɔ Burkina Faso kɔnɔ. Ni maa 14 cɛla fɛn min ye pankurubolila maa 6 ye a la. An taa ni jamana kɔkanko kibaruw ye. Kunu kari uti kalo tile 13 san 2023 Niger finitigilaka minnu ye Mohamed Bazoum ka fanga dafiri. U y'a yira k'a fɔ Mohamed Bazoum ale kɔni bɛna nɔ minɛ ka kun kɛ a ka jamana janfa ye. Ami an ka bidon kibaru kuncɛ ni farafina jamanaw ka jɛkuluba Union Africaine ka lajɛ ye Addis Abeba. Bi tɛnɛ uti kalo tile 14 san 2023 farafina jamanaw ka jɛkuluba Union Africaine ka cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ bɛɛ ani lakana sabatili ma olu bɛ ɲɔgɔn dalajɛ dɔ la bi Addis Abeba min bɛ tali kɛ gɛlɛya min bɛ Niger jamana kɔnɔ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. Kibaruya damadama ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.